kana sirifike ɲɛnama ziyara ya ala ka si ni kɛnɛya d'a ma san 100 kɔfɛ ka tila ka n'a ziyara ni ala ka jɛ ye barisaku kɔnɔ san 100 kɔfɛ ala k'o nɔgɔya ni ala ka jɛ ye o kuma na yan bɛ wele ko ziyara a yɛrɛ ɲɛ b'a la barika min bɛ ziyara la a yɛrɛ ye jama ye sirifike ko fila bɛ n bɛ kuma da o la ko fila bɛ ala k'a kɛ maa ye ten ka ala kanu sɔrɔ ka maaninfinw kanu sɔrɔ foyi t'o kɛ o bɛ kɛ ni ko fila min ye ala y'a d'e ma o fɔlɔ ye jumɛn ye ka nɛgɛ ala bolofɛn na sirifike e ma nɛgɛ maa bolofɛn na e nɛgɛra ala bolofɛn na ka ala don a tigi ye o kama i y'ala ka kanu sɔrɔ ala y'i kanu sabu a ye dusukun lajɛ a ye ala de ye sirifike pour que mɔgɔw k'i kanu ka kaari mɔgɔw bolofɛn kɔ sirifike e kaarila mɔgɔw bolofɛn bɛɛ kɔ i ka kaari o de ye mɔgɔw kɛ k'i kanu n'o tɛ n'i kun y'i kun fɔ waritigi ye i filɛ nin yɔrɔ ni daraja min na o kun b'i sɔrɔ n'i kun y'a fɔ faama ye o kun b'i sɔrɔ i ye ala minɛ i tora ala bolo a banna donc o la ka na wa kitamuha misk a dumamayɔrɔ ye jumɛn ye jotigi dɔ n'a mɛn ko ale bɛna tuubi ni ala ka jɛ ye